Yengiringal dike atembulo amase kelema atembulo yafuma yafuma amase kelema mbla ma maine awanya do imayo ya de mai e ba foma ye minga imbi ibo foma ye minga imbi e ka che baba dama ku balondango kuma kana fo ito kuma bla sawa mo absika sigi baba ka sigi kani ko beke ku balondango kuma tifo uko ni toka je ha danguma ko ni foli e jagwa ndo aywa ambe ala de barkada drum sigatala aywa bashite sirajantama amino dabo ambe fulla se kanubani de babema ame jereje kula amba be fo ko wali moto ka jurula ka fo sirajantama ambina awaykado o dabo o de siratigala ne jetemine ke 7D mimbe nimbata masiri job ka 7D awaykado kuma kembe o de kono masiri job ako awaykado kangarda ko flana o de kera o kera kanyeshi awaykado mauma no bedani marka awaykado o chede ko fo awa jamana famo yetabali gushi hayakui angmana awfe aya uchugudo awaykado akataka buanga dula kuma kan fulana minno dira dani marke alabangera minya awaykado ye jongo alafo abaku jeranai kudi alasona kubuka kosonu ka kasa ukuru akataka bua aunga jamana ngono do kuma imbala peu akera discours ban peu akera c'est tout c'est fini ministre mimbe na be Danemark ministre des affaires étrangères ko fo jep ko fod e kado ka foko ale ya jira kunu janvier kalo klimuga ani wolonvla ka foko ni ala sonama akadugu uye jama min je ka faranywanga o blaka na sorosu mimbe takuba ko fo hukum ko nana kwa kadugu ko ni ala sonama kubu ka chedun kubu labo awaykado jamana ngonna ko masoro do refe awnga chedun no be awaykado mali sorosu ko fo ulude wulika joke ka kangarda flana ke kanyeshuma mimbe mali gouvernement ko fo ka jurula ka fo ko jongo ala ka yiwule akaka mo che anan nu e chugumi anu ka sigi o chugo kelena ko colonel mimbe no be Ablay Idrissa Maiga oh yere ase ko Ablay Idrissa Maiga sao ode do Ablay Idrissa Maiga Ablay Maiga porte-parole voilà donc porte-parole ikado ale ko ni kumala ale de ministre de l'administration territoriale ni décentralisation masiri job ko ako de stratégie la minya awaykado ni watla ban ngonna bamako ani Copenhague ko kumbenyini ka awaykado furgutu uni nywanje nga ala barkala anake fomya do na kula tabu ni jatemine ke ni wulika jo minge awaykado de do janvier ko klimuga ani nani tene le gouvernement transition ou ye communiquer do boka bi akara nyini Danemark mofe akache de minu be no surasu ayi minu nche ni kana no ye malikono ataw danu ye fo menaka awaykado aye fereke awku beke tuni kasi no ye kata no ye awaykado ubodugula uni aw makuma ama benkula ngote ka fo awku chekana na ni mawere di benen dola okoni oye awkungo ye awere bulo fatirika bako ako de stratégie la ministre mimbe na be Danemark affaires étrangères ministre ko fo ale bora onu ngoni bela jidina jamani ya ani kafaliya tabe aw jabi beti dore Emmanuel Macron awaykado makoroni kembe katasuma da koro mimbe se ka to bici ya kawun jama abota kanyeshi awma fatirika bako kuma fo awaykado ani chenga wuli no Danemark ministre ka jira ka fo ko luti tabi luti tashini sabu ko aw ngere dia la nyinu fe wala mede kabiri san 2019 anya la nyini aw fe aw kana ni surasui anna ko ben kula olu mana 2019 de abada 2020 kero mana de 21 kero mana de 22 iba ko anga kele ko sigile mbe ko de kono no futezi dai 2019 yera so mambe fangala oyibikadi awo amente futezi dai wa depuis 2019 fasirike bako ako de stratégie la minja awaykado ko ukawulika jo min fleni so be ka bara ubuluda mimbi se ka to force takuba ko lu yera bisoro awaykado o ko konna ako de kama ko awaykado lu ko ni ko muche ni kana nuyi ministre min fleni awaykado alede Danemark ministry awaykado akera tuto tire nama tire tuto ngawna tabe mali gouvernement ba ye wulika joke so barkele do kalo klimuga ani woro eni awaykado janvier kaloy ya jira ulaka fo uluye awaykado la nyini minge Danemark yi awaykado lu jabi san 2021 ka nyini fe ku be fe ka awaykado la be sabati so bisika na chumi colonel ya afodila kulu ya fo Danemark awa akan nali amma bashi douala ga yaw jofolo ambe ka tente abuna kolobo nywana ka dovolo minya awaykado force takuba al hadiya bi chudi akojo bi chudi lawbina anganga temesariya mon fe onani kona chama akode stratégie la de kuma wala anodunga bola mawbi balika bo min galama minya awaykado Danemark uyuka chedon che kana nu awaykado anga jamana ngati fasirika bako akoni nyeko ko min nabe juma ya kufo da bali ban kufo ka jama che kana nayi wali dugula ani dugula mo mokuma ma biala fo dingele anya la nyini nga foro nyana hali nawbina bengaw de bike fendo de bifo nyaye aw bi do taguba ko no chugumi ani faranzi bi do ko no chugumi ani mawere ba ko no chugumi o beka nyefo ko faranvasia aw bi wuli dro ka mo faranyanga ku che kana fasirika bako
de nana ke feye uli ya fo Denmark ke chugoni te ko yi ma wera fo be minnu be kono la ina fo Norvège ina fo Portugal ina fo Hongrie ananyu ana chama o minye aweka do ni bebe mako akono like ni ala so na mani kuma fora ka ba na be na kula e tuya bi nyinisa ni bi se ka to aweka do abi se kana parce que ba ko akoni ngo bela jele fora Denmark ka Franvasia kuma borodo ka fo ka ba Denmark ka jama che kana nai awon gele nga fo ko Denmark ka ta am shuma ko adugumaje shuba minum flene no be na zero ka maraba ko fo association de chitengula du Mali o ma dodo teluba ya fadili en yalla che telu ko ministry che Burayma ka kulo nemuna ka ban pew apetelu association ko kuma juma menina association bla neti do avocat were ko aha masere job ako aweka do de strategela ne jatemine ke transition mo aweka do uluko ni ajira ka fo force takuba Europe jamana dama dama no be ko so won fana wulila ka tugu France no fe ajira ka fo ni Mali jota la bi jota la Chine aweka do kulu be Denmark souteni bi uluba souteni Chine ko ma Denmark habituan bi ko so atita Europe ya utanga chedo ndo so su wulila ka tabali goshi andu ye kangar dawe aw kulo ka gele aw temeni na umame ni mi mbora la na wulula mina abila kalide aforo nyina ayo ko mina uche antife auka tuya ayo ko mina uche aukata letri sebena ka prevu bedi Denmark moma ulufana awikado ngani juguya we kuma odoro na boro uche ya laba uka ministry ajira ka foko nyerela ulubu ka chedo takatanu kuka mobu Denmark motewa danwa utewa ya kunu bita pasirike baku ako awikado hakila jigina minye maminu kungangana mabiko ndondu awikado ka fara awikado madama dama ube Kenya tikila mowi abebi surasi keme ani surasi duru abo de kofo ulle kunganga na note ani Denmark aboykado ne jatemine ke andega obi nyambulu hakilla jigina ningo imbela jeleti dore operation serval Denmark e demeta kanye shama sira chamonve kembe faraji kofo ngauna tabe amma fo Denmark tinade afora de no binda akake saria kono aunga bwa kalama farasi tisika mo cheka nuto aunga dukolo kaya kasoro aunta kalama oti bembi oti benshini okuma nuba wo chie ukadokula ala kanisa wababe basiri job ka fajiri fle afora chuko mina bengero ka Denmark ubuka mina ucheka sigi menna nangmana ko fe na kadunda na kaduka toyi anga chedon wuledu mina umbeka na fana sigata la de ndo ne anga na siransa ai cheke la morla chekele ndu flate de kelempe karsa sara odu kusaje flana sabana karsa flene yafe amasadi otie no de say yekele de kelempe tara duru tara cheka keche anga na chedon deme cheka anga no deme galuka de waningele ni mflani ni chieti fly ni nyabe malibulu kuni mami ngo kinye chile do ti jamana ife no te ni chieba mbulu de etnya anga o kan deme meka yange bateme sirai ni ga difference be obo cheka na kono tuanfa anga mo yere ti jati ayi ka ministry yi sigi kunu abe daba ya kuma ni kuma chamana Florence wa awo ko Florence parler ani doy Tiens droit. Le diria. Ko le anga gentil. Ko gentil. Ko gentil ko c'est illégitime. Nyama illégitime do mata. Uka illégitime ko kuma ne binin ni toro. Awo mata Denmark ma go bita. Na o dalen ba ni illégitime da ay mo ko were shukana. Ayo shukana. Awo ubesigi. Sikatala. Mbe daka abaye. Fatima la beni mina kodo bismillah nyama nyore fina woni ma tori ni ma le blajikala na ataro ko jisma ko te ko jisma flati sikatala o siratikala ne be mbolo ma karika dum so de bama ko mbe boni ale Umar Angoiba dogona ke akumara ako kanye shimu enwanye mu okunga ke G5 ajamana kono do ni nyanche a ministru ne munye Union Européenne uluka chidon kuanga nywanye mu nywanye ko abora adogo korode ga munya anga ministru mumbe no de ministru abla Jopi ale de ministry munu ka bara nyashnindu ani jamana wada kunyo nyana boli oma akoni manya tugo ani Joseph Borrell ko de Union Européenne mauka chidenye ano koni nywanye Joseph Borrell aya laini munye ministry fe ko ministry ka garantie ko di alema munye nanzira ko jekulu mumbe nango mako barkan ko okakobe tabolo menka ko ka garantie ko oda alema ani takuba rebe tabolo mna ko garantie ko da alema ko noto ko no madi
ko nyangli bere ko ko antangu no ulubulu wa nyangli bere ku ba susu jamana en konna o kam aywa fatiga ba ka fala mi Omar Angoy Baye ako ni la fola ka bla ka ira ka fo ko munye ne jekulu banu ni no G5 Sahel ku fo ni Union Européenne ma ku nga nyonye nte dore metalika munye G5 Sahel ayra be tabolo hunna munye sara konna ka Sahel jamana o kam munye nyonye minna bulu o kam nyonye ko abora adugo koro o sobuge be na jamana munu be G5 Sahel konna la jamana nunu de ma ben fola folo o de kara sobe munye nyonye ko abora adugo koro nga ubela jelo ngoni nyonche anya soro munye briskel ko fe manu ne be na ka fo anga ministre Abla Diop ap metama ina murtanin ka Ismail Ould Cheikh Ahmed ale kuma ala Niger ka ko Asumi Masudu afana kuma ala wata framu ye Chad ka ko Sheriff Amata Zen nu bela jelo metama ina ga mu nyonye mu no kumbulo galendo ira damani nyonche ka framu ye Union Européenne ka nyonye ko abura adugo koro nga onata be anga ministre no de Abla Diop usabika achesi lundu aka wulika jo fanga o ka bon kosobe aye ferenda bali bela jelenke anya Union Européenne ga chide no de Joseph Borrelli bu se ko nyonye tukumna nyonye nun konala munye Joseph Borrelli no be Union Européenne ma ko chide ko fo akwale ka chika ngo flate ko kelengo odugo ko munye olup me bamanchi kala muna sare konaka kutina kele bla abada no ya soro ko akuntala ko nko ojana kutina kele kutina bla tukashila ko sabuke ko mawo mako bo olula ko munye mani fin chama men wati na sale konala ko gele ko abuka ko ajeya fara suriya ka dona ko terrorist kele ko abina bam pepe munye Union Européenne mawe ya ira ka foko alibi olu ko nimbe anga jamana ko nika ademe ga nyobe nyobugu katakanga ko ninko oba ala munye ministry ni jopi na akmarin munye Joseph Borrelli bi akmara de ako ale mago be munye anga ministry Abla Diop ka ferani dabali bela dilentika senga ka garantie ko ninko odi ale ma munye force sécurité na be barkan ko fo fa fara tagubaka ko ka be na ke tabolo jumena jamana okonala aye kanarda ke akoko ale ya fo ministry Abla Diop ka teme fe mun be no lute fe ko me o la tuko shila de muye risuka keleke jekulu no kuma be sina na be wakna ko fo ko lu ko no tna jeka baraka nyon fe bi no tna jeka baraka nyon fe sini fatiba ka fola ko yeni kanarda ni nganya shi muye anga ministry ko ni uma fatiba ka fola ali bi muye Joseph Borrelli Union Européenne ma ko chide otewa ayaya ka fo utina jena tuko shila ko muye barkani takuba ko yele malika do ko keleke tabolo la ko jeno tuko shila ko ni yele mali do no la anga sigina ka fo ko kololo ko ni ko obina bo alade fatiba ka fola ina fo iya fo tromna maraba flaga tabolo mun kon tani watina ambu ko de nye groupe etakubai takuba ko towa uluka kelega chamun ne danwa mun kun daleno en fait jamana ko la ani ulu se bakoro ge ko kata so stratégie la anga sigina ka fo ko mi opération takuba ani iron peni wantina kishinyo antoro madde fatiba ka fola albi ministre Abla Diop ani Joseph Borrelli ka nyanyo okonala Borrelli ya ira la ka fo ko feran dabali bela gelenke munye transition akuntala kana jiya tumusla wati kerengere ka fo olunyena wata bena ke wati muna waka ke wati muna beta manifu sakuna da okoni fe oluka la ni koni yoye ku be demeta ka seda ko ko segere seda ko nga la ni fene fami anga wati kerengere ni fo wati muna kalata koni ko abena ke wati mu koni ko ola kono to kono make wanga sigina ka fo muyo Union Européenne ma ira ka fo ku bena jamana ka glune ku ga ku bunu bolo de wan shi ma damadola amun no le fe dangar ke transition na ku bu bolo de wan koni sho olula ko munye jangli bere ku ba ta ko lu ma ko ni ku usagare na foni flani anya sama ga bo munye so de ba ko ale kono Omar Angoy Ba ale kalim kala tigi mar ma ga nyama ibunya obala Mohamed Aidara awai ka do ne be ka fasiri da fani Mohamed ka kuma yi fasiri imbel independent de kono kuma be awai ka di bora ka Joseph awai ka do Borrelli ka kuma min fo Joseph Borrelli awai ka do ale kuma ka min fo nyin la nyini ye minye Union Européenne mo fe o de ko fere ka ke benga soro anni nyanje nyangini minumbe anguna nyangini mbise ka bo anguna chukumi awai ka do minya anga laje korno garam min be kala taw ku fo hali bi anga sigi ka foke anga kuma Union Européenne ku be awai ka do se dawo no fe wa yani négociation uni bo mako ni nyanje ni awai ka do ko kambo ala azirike ba ku akuni aje timine nyin ngal dibike se dawo ni Union Africaine yalma ufarla nyanga ka Union Européenne ka kuma fe de wa yalsa akaseka awai ka do ija ka sire doni maliko be la haliya minga akichugo don wa akwai wa mana ke chugo chugo abe doni mine ko bi maraba minumbe anguna
awekado yugu ku terke Congo ka ko beke uyaye ka fo chede onde do minunte awekado makama na manamaye utibu joro la utita utimachi awekado haklina mimbula ani kuma ka mimbuda kuma kan kulo giri ndo haklina nyuma ndo ode strategala ako ma mimvle ne no awekado moi jimendo se Union européenne luka awekado chidenye na be awekado ho représentant ko fo Union européenne Joseph awekado Borrell akoni ko jaya abuni kolo lubo nywana ibora ka nyanye mimvo nyanye inlaba akera ko rencontre ko finalement tenu le mercredi 26 janvier akera a huis clos kelengele ka be bismillah ako de strategala minya Ablaye Diop ale ko ni awekado akuma ka undi minya Union européenne akilna mimbe animirna mimbe aye awekado kuma ka unduma awekado usrafe cede o ye tableau mitaka on segere ayo kuma ka nyefo wa nyangiri minumbe minu ndambe anga ayo nyefo nyere fana be min nofe o bela jerele awekado ko nyefo Mohamed Aidara alika fasili do de abeka ninko infaram fasia ka ko nyefo ajira fana ka fo minni awekado cede o Union européenne ko ni yemminfo ibora ki dado mina ko luka boli sali kungofe o kuma tala de utita bi utita shini o de strategala ningo imbela jele Burkina Faso Mali anika do minye awa Niger ala nyona chama ulude ko ni kuma kera uninywanje nga mizo Borrell ningeran Burkina Faso jamanaka ayo chebe koroko boraka Wagner ko minvo ayi dado fanana bette menengo ka boy ajira ka fosa minya awekado ba lanyini di ko inga ke ko nyumaye akli sigi ko nana wa minye kurno garame o ka diyal sabara bisika ka ke Mohamed Aidara aka fatiri fle l'indépendant ndoko ka bido boli ibunya bala marma ga nyama bonya seba koro jarani ne ye indépendant bla so de Bamako ne bale sama kura ka grena atacho mamu ko bale no akono o de fatiri kala jekuluye ko munye finye dumamba mu no wulle no jamana kono la ni wati na ko munye Mali temeno ko fuga boy Guinée Conakry Burkina ko zenna ko bolem na yanshiro jumani ma ni ngali tomi ko asigira fatiri baga fola ko adugulente mashira ka fo ko munye beje fanga no be démocratie ko fo ko be ndo muna farafina kono la ma chamane ko ni tegala ko sebe ko fo ko sabuga munye surasi fanga ye mandi ma chamanye démocratie ado on fait jamana kono la ma chamanya ira ka fo ko munye Mali do mala be fe mun kan ma mun kan ko sigi fanga kuna ko ode démocratie ko ode o tabolo oye ko baga fola démocratie adona on fanya abe sam bisaban ko nyana obo ma mun nana fanga ta on ta parti politique mawdo koy parti politique mawdo nana fanga ota démocratie anya famia to muna o lu ya turu akunga ko Mali do ma saka fo fam démocratie o konna o la baga fola démocratie no be beje fanga ko fo ma ni duo ko njatemna ka laje na nyuma mbado koy o sabuga munye faso kono don mana be mamunka o sigu ukuna o be bara kon ko ke démocratie ko yo o tablo o ye ko baga fola ko munye gelamu no be farafuna konnala ngala munye anga jamana kono no be ba Mali ko fo ko chete musote ko politique mawdo do koy en fla gelao gelalani est-ce que politique mawdo do ala sabuga munye Mali do anya danare tagada politique ba ko démocratie do en fait danare taraka do uka sa bisaba aninko danare munna taraka do uka nyema uyu onya je woni ko ni fe jamana nafulo ba ngena mun to ko mun uja jamana nafulo ba dun to ko mun uja tate bo system mena démocratie uyaka tabolo muna ka kono bara la koy do lu kono bara na mafa ma shita ko ni ko otefa munye politique mawe akoy kan jatem na ka laje démocratie na ngo beje fanga ko ni munye wasade kala to mara se kabam kerenga na munye merikala to onu osera ango beje fanga ko ga ko ni warti iku munye démocratie ko na la ko munye itsega joro nyala masoro abada munye liste électorale no be communal ko fo itsega joro nyala masoro la to shila ma do be ibita suye jamana na fulo ni ngene mu ka suye lu fene be na munye war ko sara wala sa munye ka joro nyala man ko ni ko soro munye merikala tam no be na ke ma mun do ibina ka fo munye ma do be da metula ma da me ko ni ko udo munye buna da madia ka to yere atula ma umani shi ko ni ko udo ba ka fola ali biye ka jitemna ka laje an wa démocratie na en fait jamana o konna ola akara sababu ye ani gela chama ko musabuga ama famia ko solen ako munye wasabulo konna la no be an assemblée nationale no bo ko fo ya jitemna ka laje parti politique do be olube wasade mu sura kala to mana ke atete ma mafla o kan tanu duna wasabulo o konna la be na ka fo ko munye mawde be sa million ta ani duru million muga mawde be sa o parti politique mu be no duna ni mafla ye wati do be se be na ka fo ka be ma
mamu sura wasablon konna la rabiti jopo mata ani ko sani fere kuma nyana fatima fola ali binye fene munye démocratie on ma sega famia touchla ama parti politique mon table ula ali bi fatima fola ko an sega ni famia touchla démocratie fera en faya na ka foko mado be politique mado be jamana na folo ni nya nyenemu asunye ba du udon ba du muso ba du ya wala saka kisi kaso toro ma wasa den kala to mana seka ba utu kambo wala saka do wasa mlo okona la saka kisi kiri toro ma to mna akoni démocratie nation joint amma saka ni famia touchla ali bi mu fatige ba akuma tuni ne ako démocratie no be beje fanga ko fo mali don ta ko de akon saka ni famia majorité mamu no be fanga ko deme ani opposition mamu ni fanga gwara dabawe ibe na ka fo ko mu ni kala taw mana se no be wasa den kala taw ko ta bla mu mer kala taw la ibe na ni nu bela jele meta ngasro mi lisi kele oka e fanya mali do amma saka famia touchla abana zibaka fola wala sidatikela ibe na ka fo ko mali do farafina an wuli nuna ni wati na ka jo démocratie mu na ba fanga anga jamana okonna ula an koni antigara bi wa antigara la sini ran da bali bela jele le kera ni wati na na ko aka sigi sora suma wala suba ka sobiye ngli balia mu nyanya no mu farafina konna la ran na anga bali mu nya dungo jugu mu nyanya no anga jamana konna la ran la ba mali saka kala tukum na rasul ka rubu sugo kala tukum na fatigi ba ka fala albi nya mu na wul leflani mali konna la anga sigi na ka fokat na da mali konna la de sabuge mu nya gine konna kirkaw olu tasro ala burkina kaw olu tasro ala ko bi am domina ko bi ni jamana flat bana ga foka boy bon na ngoni na si jamana joni fana ma ni ngali to ko asigida afoni flani anya sama ga bo so de ba mako akonna la mar ma ga nyama ni bunya obala abana boya jaranye ala kandi so bobe ndo hali bi ambita nya awai kado fasiri soirde bomoko fana kumambe soirde bomoko akwika do ka fo an dambe ni anga horoya akatwa minangolo anga bunya hali bi awai kado wuli ka jokembe odin no fa anga jamana mara ba minumbe anguna bi kangare da kangole uyo shwe ka nyeshi na zaro mano be faransi ko fo akon mali transition anyama minum fleni ambe do minay ko bi ndo koy kado ka fo ku goli se bakoro wuledo a wuledo sabu minya awai kado be min nofe ni bi nyeka awai kado ci joro itisira wala iti ila akon mali ne jata minake jabaran na odongo minya awai kado colonel abdoulaye maiga ale wuli ka joke ministre do awai kado ministre ko kuma la sela no be porte parole ko fo transition tola ay wuli ka joke kuma ka minum vo awai kado kuma ka nu ndo koy kado ka fo so sika era do ko sabu akon ma minum bi fe ka mali kla ka mali awai kado ka dunda jugu fe yel maka dugu wera ta ku ubla mina jugu ko no ka nyeshi malima ke kado ka fo akuma na obedika ajira ka fo ngwe mbe damene na minfe o de awai kado mbinyen ambora ka minfo no be talike Denmark luka chedo mimbe talike awai kado luka la haliala o mbe damene na odefe akko de strategala minya awai kado anga chedo ya nyini Denmark chedo fe ayaw ka mo wele akubu anga dugu ka sabu annaw makuma ka bengola sariya ye minfo aw yera bodo akko minfleni kuma ka fo faransi to mo fo faransi jamu mo fo o nongo bela jelena faransi ko ministre mimbe no ministre des armées ale wulila o nongo bela o gado geleta dika nyeshi awai kado aunga ba mali bama kuma kan juguta nyeshi aunga ba mali bama ko ka tafo ko aunga ba mali ba ko aumbe mina ko de provocation e kuma kan minfleni e mo kamana gwa e mo de bali ba Florence parli ale de Denmark wa Florence parli ale joni Emmanuel Macron ale joni min Yves Le Drian Tria ale joni abu wuli ka joke ka aunga jamana ni aun ye min fo yani Denmark ka aun jabi aw de bi boka aun jabi ka kala ka mobla aun control parce que ba ko ako de strategala anga so so min ba ngula wulila ka kangari da Florence parli bi ka kobla haya koyi inja ka sere i chugo do iki yeramine ko de nywande sabu min ye jamana fulani nywanje abi chugo min bebo do ni yi take ibi tala ambita bunya me aun yere ka jamana kunyo fara abo fana ke to bunya fe ebido ni sira wero o ye feye antibi na ma be ama chugo shira akela tuguni ka wele ka chikan dama ka fanya na Florence parli Alfred de Vigny o ye chemeni kala bado la mort du loup bebo ma chama yo kala le loup vient et s'asseoir sur des jambes dressées la mort du loup odi o colonana minya awai kado Alfred de Vigny abafo ko seul le silence est grand tout le reste est faiblesse abana makunde fembe la ko green bay alle ka green na tobe na tobe afugardiado ya foma faible fugaria tout d'afli
an y'a fɔ an ka bɛ parli cɛ in de muso in de ma parli voilà parli a y'o kuma min fɔ ko furulasi parli a k'o ta k'o bila a naga kɔrɔ k'o kɛ ka baara kɛ o de ɲɔgɔn tɛ a ko minisiri min filɛ nin ye n'i ye jateminɛ kɛ a ye Awekado ɲininkali 4 a y'o tɔngu furulasi parli la a ko waati min na dugu dɔ wulila maa minnu nana ka na n'u ka jama ye o dugu kɔnɔ ka wuli k'a fɔ olu ye n'olu ka taa dugu min bɛ wuli k'a fɔ k'a bɛ Awekado o maa masinaw dɛmɛ ni provocation ko kuma bɛ yen jɔn de bɛ provocation na olu kɛ waati min na an gɛlɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ k'an ka embargo n'an ka sanfɛlaw bɛɛ datugu k'a y'aw ka avion ta avion ta ka na don anw ka sankolo la aw ka transpondeur min bɛ yen k'o fa ka tila tuguni yalisa avion yɛrɛ kana se ka ye aw ka arajo k'o fana datugu yalisa avion kana se ka ye k'an ka dugukolo an ka sankolo cɛci ka taa fo Gawo ka tila ka segin a ko ni provocation ko don jɔn de don jɔn bɛ provocation na la France sabanan ye min ye min ye Awekado lorsqu'on divise les Maliens n'i bɛ ka Maliens tila dɔ ye pro ye karisa ye pro ye karisa ye contre ye k'olu lalaga k'u tila k'u fara k'u bɔ ɲɔgɔn na e bɛ k'o baara kɛ e yɛrɛ b'o dɔn jɔn de bɛ provocation na la France n'i ye wuli ka jɔ kɛ ka taa anw tɔgɔ tiɲɛ dugu wɛrɛw kɔnɔ ka dugu wɛrɛ maaw lamonte anw contre la k'u instrumentaliser contre le Mali k'u ka se k'u kɔ don Mali la u ka Mali buruja u ka Mali ye k'a to yen e b'o baara de la e b'o jugujuguya de la bɛɛ ɲɛ b'i la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ e b'o la ni maa min bɛ k'o kɛ o e ni anw ni ɲɔgɔn cɛ jɔn bɛ provocation na olu kɛ dakɔrɔbolikɛla ye jɔn ye ale Florence Parly la France dakɔrɔbolikɛla ye jɔn ye la France Fasiri kaba ko yalisa an kana se ka Awekado kala turu Danemark la sabu fana ye ko min kɛ Awekado ka fɔ alakaw bila la sira de an ye Awekado kumaw fɔ k'a ma mun cogo dɔ la Danemark bɛ se ka faamuya cogo min a kana kɛ gɛlɛya ye olu nɔfɛ ko tɛ mais maa min nɔfɛ ko don u b'a dɔn min bɛ k'u bila la u b'a dɔn tigitigi o kuma o de bɛ ka ɲini sabu ko Danemark k'i cogo dɔn an dɛmɛba jɛkulu tɔw bɛɛ k'i cogo dɔn maa minnu hakili la k'a fɔ ko hali bi k'an bɛ jagoya fanga in de la colonisation jɔya waleya an b'o de la hali bi k'u bɛ k'a fɔ k'u bɛ anw minɛ n'o ye k'u farati u ka fara ka tugu olu nɔfɛ sabu olu bɛ juguya min na min nɔfɛ bɛɛ lajɛlen b'u dɔn nka min ye Awekado hali n'u ma tɔgɔ fɔ Fasiri kaba ko bɛɛ y'a dɔn ale ko Segu nka Marikala a y'a dabila kana fɔ dɛ e y'a dabila Amadenw bɛ yen a ko Segu zone tɛ fila ye o kelen nka Marikala de ko fila dɛ nka Amadenw bɛ yen dɛ ne ye Binajan tɔgɔ fɔ yan Amadenw bɛ yen dɛ est-ce que ne ye Binajan tɔgɔ fɔ yan n ti kelen ka fɔ wa n m'a fɔ ala k'a ni sa Amadenw tulo b'i la Fasiri filɛ Maimuna Dunbiya a ka Fasiri don siga t'a la n ko Binajan delila ka taa anw nɔfɛ dɔ taara anw nɔfɛ arajo bɛnkan na k'ale tɔgɔ ye Binajan ye anw b'a fɔ kuma bɛɛ ko Marikala soden fila ye ko Binajan don k'a ko in kelen bɛ k'ale sɛgɛn dɛ k'an k'a lajɛ ko an ka sabali ne ko Bina ko an sabali la a tɛ kɛ bilen Fasiri de y'a sɛbɛn o tuma Fasiri kɔni mana sɛbɛn kɔni a fɔli ye jagoya ye dɛ Fasiri yɛrɛ siranna ɲɛ o Fasiri kɔni siranna a siranna a ma sɔn k'a tɔ bɛɛ ala k'a ni sababa bi arajo ye Nura FM ye ni n ko de la u ka Jean-Yves Le Drian bɔra ka a dimi kojugu a t'a da bɛ min fɔ safɛ nin jɛden minnu b'anw kunna nin ye walahi u bɛ sarasu u bɛ Faransi pikiri kɛ yɔrɔ dɔn u b'a dɔn kɛ biyɛn bɛ gé u la yɔrɔ min n'u bɛ kɛ fatɔ ye ka taa fɔbaliw fɔ dɛ u b'o yɔrɔ dɔn kosɛbɛ ne ma o conseiller n'u ka ɲɛ di awɔ non en toute sincérité u conseiller don ka ɲɛ parce que biyɛn kan ka turu Faransi la sira min fɛ u b'a yɛrɛ dɔn ninnu b'a dɔn dɛ u b'a dɔn ni ala cɛ ninnu bɛ ɲini ka fa wuli Faransi la pas ti sakadali la a ti ja da yɛrɛ tɛ nin anw k'a fɔ ko aw k'a fɔ Balago a bɛ taa ɲini kɔfɛ anw ka dugukaw bɛna ko wɛrɛ kɛ bɛɛ bɛ ka somi sisan Faransi ka jugujuguya la an ka continuer de lancer fɛ walahi a bɛ ɲɛ kɛ bɛɛ bɛ ka somi jamana bɛɛ bɛ ka somi Faransi ka jugujuguya la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ u bɛ manipulation ani provocation de la awɔ bɛɛ y'a dɔn aw hakili an bɛ jɔyajuru de kɔnɔ hali bi o b'an na bɔ nin jɔyajuru in kɔnɔ quel qu'en soit le prix quel qu'en soit le coût an ka accepter an ka bɔ a kɔnɔ a banna an ka accepter kuma ɲɛna an ka bɔ a kɔnɔ kosɛbɛ et aujourd'hui autorités vraiment u kan k'u jɔ u jɔyɔrɔ kosɛbɛ parce que a to n t'a to n'a to ni kɔrɔ i kelen b'a cɛ dɛ i kelen b'a cɛ siga t'a la jamana bɛ période min na jamana bɛ moment min na an yɛrɛ damaw an k'an ka kɛlɛw kɛ an yɛrɛ damaw an ka ɲɔgɔn foroki an ka fɛnw fɔ ɲɔgɔnmaya a bɛ faamuya mais n'an ni maa wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn da kɛ jamanaden jugu ye i k'i da de a banna mais ka kɛ jamanaden jugu yɛrɛ fana ka tila ka wuli maaw b'i da la diɲɛ don o don ka ɲɛsin jamana in ma lagosi non vraiment
an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ni jamana fɔmaw fana n'u m'u jɔ u jɔyɔrɔ la n'u sigi k'o lajɛ n'u m'o lajɛ diɲɛma jɔlen na n'u y'a bɛɛ to a ka taa o dun fɛn b'u dun dɛ a b'u dun o dun ye tiɲɛ de ye siga t'a la fɛn min b'i kulu jɔlen kana to a k'i nɛmu dɛ an b'o sira de kan Ala k'an ni sababa bɛn Ala ka hɛrɛw caya ami ami Ala ka jamana in basigi ami ami hakili ɲuman ni miirina ɲuman Ala k'o di jamanadenw caman ami waati min na farafinna den ni diɲɛ bɛɛ bɛ ka wuli ka Mali soutenir a ka kow kan Malien den dɔw yɛrɛ de bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ ka Mali lagosi o siraw kan olu bɛ to yen u ka kuma ayiwa Ala k'an ni sababa bɛn Ala ka hɛrɛw caya waati dɔw bɛ kɛ hali ni kuma nɛgɛ t'i la i bɛ kuma nka Ala k'an ni sababa bɛn an ka taa ɲɛmaa an bɛ Jɛnɛba Jalo fo nin waati na an kanuba belebele o don mun ye Mali tribune ne b'ale sama ka gɛrɛnna nin y'a bɔ ko 271 ka bɛn bi jumadon ma janvier kalo tile 28 san 2022 ɲɛmaa ko an ka taa an ka autorité routière o kɔnɔna la n'o o kɔfɔra a tɛ mun ye siraba baaraw a to o kɔfɔ wa i bɛna ye k'a fɔ ko nin cakɛda in a kɛlen bɛ mun ye misiba de ye maa damadɔni n'o bɛ politikima dɔw fɔ olu kɔni bɛ ka misi ni a nɔnɔ k'a bɔ ti caw wa misi yɛrɛ u y'a joli bɛɛ lajɛlen sama a tɔ tora u ka misi ni kolo k'a kari patrikiba ka fɔ la a ko n'i ye nin cakɛda in jateminɛ k'a lajɛ n'a bɛ autorité routière n'a b'o o kofɔ an bɛ don min n'a fɔ ko bi nafolo musaka caman de bɛ sɔrɔ nin cakɛda in kɔni o kɔnɔna o la nin cakɛda in i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye parti politique mun bɛ yen n'o kɛlen bɛ ka taa a kɛ a ka misiba nin yɔrɔ ye o ye parti RPM ye RPM n'o kofɔra a tɛ lajuburama a t'o ka parti o kofɔ wa sabu kɛ maa mun bɛ nin cakɛda in ɲɛmaaya la n'o de ye madamu Lala Kuyite Lala Kuyite nin cakɛda in taara ka d'a ma waati mun na ɲɛmaa i bɛna ye k'a fɔ ko ale kɔni ye nin cakɛda in a kɛ mun ye a ka parti ani a dɔgɔmɔgɔw o kɔni ka nin cakɛda in ka olu a k'u ka baara yɔrɔ ye u b'a min cogo min na k'u b'a min ten u b'a nafasɔrɔ sira u b'a bɔ cogo min na u b'a bɔ cogo ten autorité routière ko n'i donna a kɔnɔna la bi i bɛna ye k'a fɔ ko yurugu-yurugu o ɲɔɲɛlen don kosɛbɛ maa mun ne jɔyɔrɔ mun ka kan o de bɛ ta ka kalifa o tigi o ma ko n'i donna ni autorité routière o kɔnɔna la bi n'a ɲɛmaaya tun bɛ madamu Koyite Lala Kuyite o bolo ka bɛ don min n'a fɔ ko bi mun ye minisiriw bɛ lasigi mun kɛ an ka minisiriw ka lasigi dɔ kɛra janvier kalo tile 19 san 2000 ani san 22 an ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ y'a ye k'a dɔn k'a fɔ ko nin cakɛda mun n'a filɛ nin cakɛda in n'a kun kalifalen don madamu Lala Kuyite la RPM tɔnden don y'a cɔn ka bɔ a jɔyɔrɔ la ni ka jɔyɔrɔ in ta ka kalifa madamu Kamara Mariamu Kasonge madamu Kamara Mariamu Kasonge ale nana jɔ jɔyɔrɔ in kɔni o la nka fatiriba ka fɔ la waati mun na ni muso kofɔlen n'o bɛ madamu Lala Kuyite a bɛ nin cakɛda in na yɔrɔ mun na ɲɛmaa i bɛna ye k'a fɔ ko yurugu-yurugu ko a ɲɔ ɲina kosɛbɛ o sabu kɛ mun ni muso kofɔlen a nalen nin cakɛ yɔrɔ in na a y'a ka parti tɔndenw o bɛ RPM maaw kofɔ an minnu yɛrɛ bɛ k'a fɔ k'u tɛ baara la a ye baara ɲini ka d'u bɛɛ lajɛlen ma nin cakɛda in kɔni o kɔnɔna o la nin cakɛda in n'a bɛ autorité routière kofɔ ɲɛmaa i bɛna ye k'a fɔ ko hali an ka péage u bɛɛ lajɛlen sirilen don nin yɔrɔ kofɔlen in de la nafolo kasabi mun n'a bɛ sɔrɔ yen a kun tala ko a ka bon kosɛbɛ nafolo mun n'a bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ in na o de bɛ kɛ sababu ye mun ye an ka jamana a sira ninnu caman ni k'u dilan a sira ninnu minnu tiɲɛnen don ni k'olu caman kɔni ni k'u dilan nka fatigueba ka fɔ la ni muso kɔfɔlen n'a bɛ madamu Lala Kuyite n'a b'o kɔfɔ ale kɔni nana nin yɔrɔ kɛ a fa siɲɛ de ye k'a kɛ mun ye a mɔkɛ siɲɛ de ye k'a kɛ RPM tiɲɛ de ye u b'a dun cogo min na u b'a dun ten fatigueba ka fɔ la a ko wulikajɔ ka kɛ senna joona a ko tɛ se ka faamuya cogo si la e ka nin cakɛda in e k'a jateminɛ k'a lajɛ n'a fɔra k'a fɔ ko nafolo kasabi mun n'a bɛ sɔrɔ nin cakɛda in na a ko k'a kuntala kun ka bon kosɛbɛ an ka Bamakɔ siraw ani Mali yɛrɛ siraw a bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen don samiya mana se hali maanifin t'u ta yɔrɔ kɔni ko o dɔn a ko e k'a jateminɛ k'a lajɛ tellement ka yurugu-yurugu kasa ɲɛma a duruntulo nin cakɛda in na i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye waati dɔ tɛmɛna mobili bolila dɔ k'o kɔni ye machine ta ka ɲɛsin nin yɔrɔ in ma koyi o ye yɔrɔ in yɔrɔ dɔ kari n'o bɛ péage kofɔ péage ko o musaka taara bɛn ko fɔ 1,000,000 ɲɔgɔnna o ma ni dun ye péage kura yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ péage kura k'a jɔ ka ban pewu o musaka tɛ tɛmɛ min ye 1,400,000 o kan a ko siga t'a la ko yurugu-yurugu kasa a bɛ nin cakɛda in na a ko e k'a jateminɛ fɛnɛ ko mun ye péage kura dɔw bɛ ka jɔ Nsɔnbuguni Kolokani yɔrɔ la u ko o musaka sɛfɛ wari miliyari 6 ko o musaka ko o ye o ye fatigueba ka fɔ la a ko an bɛ don min n'a fɔ ko bi mun ye hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko madamu Lala Kuyite a bɔra jɔyɔrɔ in kɔni o la ko vérificateur général ka wuli ka jɔ kɛ joona o sabu kɛ yurugu-yurugu kasa ɲɛma a bɛ nin cakɛda in na fo k'a fɔ ko a bɛ nin cakɛda in na malidenw y'a bun fɔ ka buru fiyɛ ka dunun k'o fɔ ka bala k'o fɔ ko min ye vérificateur général ka wuli ka jɔ
kɛ ko don yɔrɔ kofɔlen na Patrick Ba fɔla a ko muso kofɔlen mun na le filɛ ni yɔrɔ na ta no be madamu Kamara Mariam Kasogo kofɔ a ka dɔn k'a fɔ ko a bɛ kɔn kunna mu sɔnga ko t'a bolo koyi o sabu kɛ nin cakɛda in na a nɔgɔlen do fo k'a fɔ ko a nɔgɔlen do wa min ye maa caman de b'a kɔnɔ la bi baara in dɔnni t'u la u ma sɔrɔ ka a dɔn mun ye RPM tɔndenw do o wuli ka jɔ ka kɛ joona ni muso kofɔlen fɛ fo ka taa fara mun ye ministre so min yɛrɛ n'o ka baara ɲɛsinnen do mun ye an ka transport ko ma an ka siraba ko ma ka wuli ka jɔ kɛ joona mun ye nin cakɛda in ɲɛma k'a furan k'a jɛ n'o tɛ muso mun nalen filɛ sigi nin kunna o ye madame Kamara Mariam Kasogo a ka dɔn k'a fɔ k'a bɛ kɔ kunna kɔ mun n'a t'a sɔn kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye Mali tribune kɔnɔna la walima i ka ɲɛma i bonya o b'a la kosɛbɛ i ni baraji tabarikala Ala ka hɛrɛ kɛ hali bi a bɛ ɲɛ o jamana ye Ala ka basigi a bɛ ɲɛ Ala ka jɛ a bɛ ɲɛ siga t'a la n'an bɛ taa an bɛ se o wa caman de bɛ buru n'an bɛ taa an bɛ se ni Ala sɔnna caman bɛ buru ni Ala ka jɛ ye caman bɛ buru dɛ awɔ siga t'a la sɔnna ma caman bɛ buru Ala ka an ni sababa bɛɛ bɛ Mamadu Ture Sanfe a ko fe an ka foli tɔni bɛ ka ɲɛsin a ma nin waati kelen in na Sanfe Misra awai ka dɔ Liberté Carré a bɛ fo ka waliɲuman dɔn n'an ye Sanfe fo n dɔgɔ an bɛ foli tɔni ne ta in dunne de don na sa ne yɛrɛ ta in bala ka tunu wagati dɔ la koyi an bɛ k'a ɲɛɲini de sa o kosɛbɛ a bɛ ɲɛ ka foli tɔni k'a lase awai ka dɔ min ye ka belebele n'o bɛ Sako Holding kosɛbɛ an ka foli tɔni bɛ ka ɲɛsin ma wa i k'a dɔn Mohamed Sako Misirakaw ka belebele a bɛ fo ka waliɲuman dɔn sanga ani waati Nura FM sanfɛ nɔgɔ hali bi n'an bɛ taa an bɛ se ayiwa yafa ma ha n'an bɛ taa an bɛ se min ye awai k'a dɔn fasiri bɛ n bolo kɔrɔ fasiri min bɛ yan awai k'a dɔn a bɛ soirée de Bamako a b'o ko fɔ n'a y'a jara ale de kuma bɛ sanction min bɛ yen n'o ye ɲangini bere n'o tan bɛ ka da anw kun yawo awai k'a dɔn o maaw fɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ o sanction minnu filɛ nin jɔn ko Ala awai k'a dɔn o digi bɛ maa caman na o de siratigɛ la min ye Dakar ye an bɛ don min na i ko bi labɛnw bɛ ka sabati Dakar min bɛ se k'a to tagama belebele o bɛ kɛ ka nisɔngoya baji ka fɔ ɲangini min taara ka ɲɛsin maliyɛnw ma a bɛnnen t'u ma bi a bɛnnen t'u ma sini a ko n'i ye jateminɛ kɛ batile don ni Ala sɔnna a ma wulikajɔw bɛna kɛ min ye awai k'a dɔn ka awa tagama dɔw k'olu dabɔ tagama in ko a labɛnnen don maaw fɛ minnu kɔni y'a jira k'a fɔ ko Mali gouvernement ko b'o de dɛmɛ ɲangini fila min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ UEMOA ani CEDEAO ka ɲangini min tan bɛ ka anw sɛgɛrɛ k'a bɛnnen t'olu fana ma awai k'a dɔn k'a kɛn bɛ k'olu tɔɔrɔ farafinna caman wulilen don o kumana Dakar olu fana ko k'olu ti to kɔ a k'o de siratigɛ la min ye Mali autorité awai k'a dɔn olu kɔni u bɛ ka soutien n'o ye dɛmɛɲɔgɔnya u bɛ k'o sɔrɔ ka bɔ fan caman fɛ Mali gouvernement n'o ye transition mɔgɔw ye olu ye awai k'a dɔn welewele da kɛ welewele da min kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ ka k'i yɛrɛ ye bɛɛ ka kɛ fasoden ɲuman ye min ye faso ye gɛlɛya min b'a da la olu dama tɛ koyi a bɛ ɲɛsin faso bɛɛ de ma o de siratigɛ la a ko awai k'a dɔn jɛkulu caman bɛ yen minnu kɔni ye wulikajɔ kɛ transition tɔgɔ la min ye awai k'a dɔn ka welewele da kɛ min bɛ se k'a to maaw bɛ se ka bɔ cogo min Boulevard de l'Indépendance kalo tile 14 n'o ye janvier kalo ye san 2022 jama bɔra awai k'a dɔn a kɛnɛ yɛrɛ kan transition maaw tun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Choguel Kokala Mayiga ka min ye awai k'a dɔn lagosi ta ka ɲɛsin CEDEAO ma min bɛ se k'a to ɲɛmaa bɛɛ b'a dɔn Paris ni awai k'a dɔn Amérique Bruxelles a n'a ɲɔgɔnna caman ninnu bɛɛ ka faamuya k'a fɔ awai k'a dɔn min bɛ yen ni awai k'a dɔn o ɲɛsinnen bɛ jamana ko in ma a k'o de siratigɛ la République islamique de la Mauritanie an y'a mɛn k'a fɔ olu fana wulila k'olu fana taamana ka awai k'a dɔn ka nisɔngoya o jira embargo min bɛ yen n'o tan bɛ ka ɲɛsin Mali ma n'a taara kalo tile 9 n'o kɛra Ghana jamana kan dugu min filɛ nin hali n'o y'a sɔrɔ a tɛ CEDEAO kɔnɔ awai k'a dɔn kɔni bɛ ka wulikajɔ sugu bɛɛ kɛ ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin awai k'a dɔn anw ka dugu ma n'o bɛ ba Maliba n'o b'o ko fɔ ŋaniyajuguya dɔw tigilama dɔw bɛ yen olu kun wulila waati tɛmɛnenw na maa minnu bɛ yen n'o ye Mauritanie ye minnu fara awai k'a dɔn nara fan fɛ ka nkalon ta k'u b'a da an ka sɔrɔsiw la nka o nɔngɔn bɛɛ la Mauritaniekaw ka ciden sera awai k'a dɔn anw ka Asimi ma Asimi y'o lafaamuya ka da bɛ komi ko in kɔni a datugura wa baaraw bi tɛmɛ an ni Mauritanie a ko de kama min ye awai k'a dɔn Sénégal ye Sénégal fana o min ye an kɛrɛfɛ dugu ye bɛɛ b'a dɔn min ye awai k'a dɔn ni client jɔnjɔn bɛ Sénégal la bi awai k'a dɔn Mali don Mali bɛ ka wulikajɔ min kɛ jagoko sira fɛ tani ka segin anw ni Sénégal ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ b'a dɔn a bɛ cogo min o de kama bi maaw caman bɛ yen u k'olu ma faamuya dɛ Macky Sall k'i da don CEDEAO ni UEMOA olu ka nin lagosi la ka ɲɛsin Mali ma o ye ka muru meleke k'a turu a yɛrɛ kɔrɔ ye nka o n'a ta bɛɛ k'i k'a dɔn k'olu kɔni bɛ wulikajɔ kɛ communauté internationale maaw ye wulikajɔ min kɛ
k'olu bɛ wuli ka jɔ kɛ dɛ wulikajɔ min kɔnɔna na olu ka dɛmɛ k'o bɛ na ɲɛsin Awayekado ba Maliba Sidiki Ba ko a ko jamana wɛrɛ fana bɛ yen min kɔni ka dɛmɛ kɔni o taara wolofɛn wɛrɛ la min bɛ Burkina Faso o kɛra cogo min bɛɛ bɔra o kalama o kuma CEDEAO bilama bɛɛ ɲɛ b'a la ɲɛjugu dɔ fɛ min Awayekado ni maaw ɲɛ b'a la cogo min na a y'a dɔn k'a fɔ a b'o cogo kelen de la Sidiki Ba ko a ko an bɛ don min ko bi tension kɔni min filɛ nin Sénégal wulicogo min filɛ nin jɔn ko ala siga t'a la maa minnu bɛ yen n'olu kɔni ni Awayekado Macky Sall ti ɲɔgɔn kan fɔ n'u b'a ka baara ɲɔgɔnya ani Awayekado a ka maracogo n'u b'o juguya la a bɛɛ na ye nin kɛnɛ in kɔnɔ bi ka sololadonni ta ka ɲɛsin Awayekado ba Maliba ma o tuma a mana kɛ min ye n'a wolola min na an na ɲɛfɔ limanaw ye Laya Jara a ka fasiri filɛ Soir de Bamako nɔgɔw ka bidon bɔli i bonya b'a la bonya a diyara n ye ɲɛmanden Soir de Bamako ne y'ale bila indépendant ne b'ale sama kura ye ka gɛrɛ n na mun ye Falen Kulubali Falen Kumara a ko mun ye bingalikɛla wale a kɛra mun ye AC 2000 kɔnɔna la kura ye dɛ a ko mun ye bandiw n'o bɛ bingalikɛlaw ko fɔ CFA wari miliyɔn 35 na ŋafɛn n'o taraki ka bɔ maa dɔw kɔni k'u bolo ka n dire o fɛ Fatigiba ka fɔ la a ko kunu ɲɛgɛn ta ani 2 waati warimugu subhanallah cɛba wari miliyɔn joli 35 ayiwa bisimila bisimila kosɛbɛ e ni mugu ye dɛ Fatigiba ka fɔ la Zakariya Di Jak Fɔnba a b'a lamɛn k'a Fɔnba ɲɛma Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye kunu nɛgɛ ta ani 2 waati n'o bɛ tilelafana to dun wagatiw ko fɔ k'i bɛ na k'a fɔ ko mun ye bandi dɔ kɔni mun ye u ye maa dɔw ka wari mɔni k'a tarabasiw la maa ninnu k'u jamu ye kamaralakaw don ko wari yɛrɛ minɛn'u la u ka da yɛrɛ kɔni na AC 2000 o kɔnɔna u la u ka yɔrɔ ko ani église o ma jan wa ni école mun fana bɛ n'an ka ma ko JIGASI u n'o yɔrɔ fana ko o ma jan Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye kibaruya sɔrɔla ka bɔ mun ye seerew yɔrɔ ko ni maa 2 n'o bɛ mun ye kamaralakaw ko fɔ k'u kun taara mun ye banque la banque mun bɛ n'an ka ma ko Banque nationale de développement agricole BNDA o tɛ wa u taara mun ye CFA wari miliyɔn 50 miliyɔn 35 ani 100 ɲɔgɔnna u taara o de bɔ nin banque na wari in bɔkun tɛ dɔwɛrɛ ko ye u kun bɛna wari in de kɛ k'o sabu kɛ u dɔɔni k'u ka so kɔni ko o jɔ o yɛrɛ kɔni ko o fatulen ko o don i b'a fɔ la waati min na maa ninnu taara nin wari musaka in ka taa bɔ BNDA o kɔnɔna la CFA wari miliyɔn 35 ani 100 ana kunkanfɛn ɲɔgɔnna u donn'u ka mobili kɔni kɔnɔ ni k'u kunda u ka soyanfan kɔni u kan waati min na u b'u ka mobili kɔnɔ u nana su u ka soyanfan na dɔrɔn ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko mototigi dɔw balila ka n'u jɔ u kɛrɛfɛla la mototigi ninnu u kunkolo bɛɛ lajɛlen kɔni ko o datugulen don u y'a laɲini u fɛ ko wari mun filɛ a bolo nin ye a ye sagi a y'a d'a ma joona n'an ma da an ma maa ma fɔ a y'a yɛrɛ fa nka mun ye nin kamaralaka ninnu ye u kun banna ka sagi ninnu di koyi bolokuruɲɛ damadɔ u y'o k'u la k'a ma ɲɛ mun kɔ marifa u y'a ci mun ye kamaralaka dɔ kɔni o woro kɔni na u ye sagi kɔni ka a d'u ma o sabu min ye yɛrɛkun sɔrɔ o ma dɔgɔ sɔrɔ la u ye wari kɔni k'a d'u ma kangole ninnu kɔni taara ni CFA wari miliyɔn 35 a n'a kunkanfɛn u taara n'o ye i b'a fɔ la u ye marifa ci mun ye kamalen mun na n'o ye kamaralaka ye u ye marifa ci mun ye a woro de la u kɔni taara n'o ye labitani so an bɛ don min na comme bi mun ye ba polisilakaw ye n'a bɛ 14 arrondissement ko fɔ olu kɛlen bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bila sen kan maa minnu kɛra sababu ye ka ni bingali ta ni ka kamaralakaw sɛgɛrɛ bolo a bɛ se ka da u kan cogo min na Fatigiba ka fɔ la a ko hakilila jiginna i bɛ na ye k'a fɔ ko hali nin yɔrɔ kofɔlen na n'a bɛ AC 2000 ko fɔ nin dire fɛ maa mun n'a bɛ CNT kɔnɔna la nin waati na n'o de Mamadu Awa Gassa Maye k'ale kɔni bingali taara ka ale fana k'ale sɛgɛrɛ u taara n'ale fana ka wari ye tilegan dire fɛ bɛɛ lajɛlen kɛra AC in kɔnɔna u la nka mun bɔlen filɛ ka ye tan kunun ko siga t'a la polisilakaw kɔni kɛlen bɛ ka wuli k'u jɔ ko don n'a nataw la maa minnu kɛra sababu ye ka nin CFA wari miliyɔn 35 ani 5 ni ka tarabaso min ye kamaralakaw la u na wele kiri bunakun kɛnɛ kan ni mun ka kan ko an na ta k'u sɛgɛrɛ kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ indépendant o kɔnɔna la Marimɛ ka ɲɛma i bonya o b'a la dɔgɔ finitigi ninnu labanw don dɛ siga t'a la dɛ ba n ti siran ni Ala cɛ hali b'u mi kori a banna a gɛlɛyara dɔ koyi o don ko don jumɛn don Gawusu dɛ mercredi don a tardi de mercredi don dɛ don jumɛn an ma tila balontan fɔ la yan awɔ 21h30 22h ne mobili ta n ko n bɛ taa so wa ne n'u ye ɲɔgɔn kunbɛn siga t'a la n terikɛ a don ja patiri mixi de tun bɛ yen mardi su de don wa o ma ja dɛ i b'a dɔn o ma ja dɛ ɲɛma patiri mixi de tun bɛ yen n y'a faamu n hakili bɛ don in na commissariat min tun bɛ yen a don a bɛ commissariat 4 bɔ
ka mobile be nyini ka mobile mu gambo abeni ala cɛ nyama ifla ko do mu foni ta ala yoro chama yuguba de ngu ne tara 6e na commune en wona la ala mbeka fen ngu tara niye utania ene ngo nura FM promoteur do ko hali nura FM yere do ma bana utania nga chengo cheye mbaga bagadi ha mai chabulu de ibaga wala ne hakila tigele ini ga toro binyona ne masigina ye ngo nunu fleni ne nyebe mobile la nywango faru jeni pasi iba konde fu nyeda awo abini ga mobile mugambo kosobe ene ngo kunyumani ni erina awo ngo ni mobile ni ajmendi ne sila kangare ngombe arrière boka ka arrière do ka solution nyini ja moto tiki do fala bala uno sina ku chu ku joni marfai kirkara dongo ngo subhanallah akara toji nga ko kera barai cey torsi ga ngo cengu nga cengu ci hakli ga dagi ngo subhanallah ngole turala bi ngombe bete wele ngombe ga fu jama wele ko ma ka telephone ko black refe ngo akara chudi ko mobile papier adoye papier na fe nyo bebo aduma ko mbela ko ka permidi ndo ne de nga permis ni ne mai abeni ala che nye permis ni savek carte de presse ko ndo dira de ma te permis ko la koy ayo tala nye permis ni ka dese boita gango e mobile savek fe ni wo chamanje ni wo ka ni ka dese ko so jaa ya so ko dere rebu no fe la ande ngo bitai ko tlonga tiam ngamba ke chuko di sa ko ata ko mobile ko ile ma flaka do akun kelen do na ki sigine tonko fo ka marfa babulu to kelen do sigile mene kerefe fo ne shon be pedali ne bi se siyam na kuma me ne re jigina ka kurji no ya soro fe make ne sera siyam na ja che ne papa fo ka ne jawli bismillah ne sera siyam na ne ndege keta drot ne yebe nga permis d'aller na ngo subhanallah ala la haula ngo chef ngo ne te permis d'aller ako ka edun ko afara ko sans permis ko ngo ay ngo permis flede ngo ne ka permis d'aller ko man ni ko nga aka baga jugu ne be klo la mami ka nga permis ko ni fo nyere bo commissaire re ko commission maiga ko no ko chere la ko no ko ne ngo mengo na obini nga na ko nga ninge nywa fe ko ni mbara nun kadanye ko no ko prochainement ko ambije ka bara nunge o so nyama wene ka papier ko nyere bo ka ne ka permis nyere bo ka nga papier dia o nga yen ne ka boy ne do ne ke nda ngoti ta koy o so nyen jode ka lagal tanyini do ka mobile mi va do abi ma ka me flabo akachana wi wallahi uka limana uka ya fama bar mu be fo sufa kono numbe kay ngoni na fo shiba sabala ya fajigila sufa kono nu ado nu ka baflu police were de baflu nu ka do dai ama jare de ala che sufa kono nu ka nguru be yala la fambe fe police kono su jelu ne ngo subhanallah ko bita ngera barai chama no ko ama jare yaba doni nyama ya khutani du tikam dama mun shirai wallahi du tikam dama mun shira police la o sabu police sara ne da kompol njambeli ani kompol dambeli kompol naka adjoint du sixième arrondissement tie lambu fwa donu taranae banga na nywande ga ala ko tie barakera du ningo ni kera ngoni tado ningo mbe tado me patrouille mix kundu gardu bala gendarme bala wa police bala wa miyen kamala gwaere miyen soere ndo ukula benedu kosobe no marfa document numbula do kaba kodu kosobe nunu ta kilo ngala ndize de abada nu ku ikejo nu mejo ubisu ni ala cho ubi nugo bokere ikere wake mbo fiede operation wulen fleneta aywa wene baga fone nyina na ne yenga permis nyina mobile khoro ne mai kasora ku ba khonoi wallahi baba ya dan anyama baba ere tombe tedi ku operation ndam ne ninu ne baga chuko mi aben ala cha manga permis ja permis kumbe blalen krefere abeke mais amaye opération mun dabane fleneta nyama opération ndam ne na commune de la donc si ça on a la coopération de commune na ukana sa bien na faji o ka wurga mfante ya susui aben aho yalla ne few ngu yalla ni yoroni de fekata on na chifin solo be si basa balay et puis ne ta kere ro ne ku ta kere tête à tête de il flé itse ta arrière là itse ga buli itse ta faji nere ko ngo subhanallah ngo mumba umbara ko nyumani bi ya ni fendi du yo commune be munum na do wa mbe mi vie o tara ni ka patron de
awɔ polisi sɔnsɔnlen sigilen bɛ ko ani gardien hali u tɛ kuma i fɛ hali ni ye kuma bila u la u tɛ kuma i fɛ n ko chef n ko komi ko ko an k'a to an ka se 6e na an ka sɔrɔ ka weleli kɛ n k'an bɛ ka taa mobili la n k'i t'a to n ka weleli kɛ n ko n bɛ madame wele n ko a bɛ n ka permis ta a bɛ n sɔrɔ yɔrɔ in na yen a ko non sans jamais chef y'a fɔ cogo min na an b'a kɛ ten weleli tɛ yen a to n'an sera yen patron a to n'an sera yen i bɛ wele et puis a to n'an sera yen i bɛ wele kɛ n ko chef n ko téléphone yɛrɛ ta a filɛ nin téléphone yɛrɛ minɛ non maa caman kun bɛ non baara la a bɛɛ ni ala cɛ non bravo non an ka don na comme sisan non je suis vraiment c'est vrai u kɔni taara ni mais n condamne parce que ni min filɛ plaque t'a la o hali n'u taara u ka gɛrɛ sigilen sɔrɔ n'a bɛ position sugu dɔ la u b'a bɛɛ cɛ a bɛ taa enquête de kɛ yen kosɛbɛ ne yɛrɛ ye dɔw nana négociation na ka kuma u bɛ ka bɔ polisi ninnu k'u ko bi ta in ka farin dɛ ko maa si tɛ bila k'u ni sini tɛ ne ko k'u bɛ siya k'u bɛ siya ne ko awɔ k'u bɛ siya ne ko n ko cɛ ne ta in fana ne kɛra n'a siya dɛ a dɔw yɛrɛ mun basé don cogo min cɛ n'aw bɛ fo a ye 12e arrondissement mɔgɔw fɔ an ye 6e bɛ fo 12e bɛ fo commissariat bɛɛ bɛ fo 17e bɛ fo vraiment Achimi n'a ka jama bɛ ka baara kɛ cogo min awɔ u ka continuer u kana bi maa kan dɛ abada nin baara in de ka kɛ ka se ka yɔrɔ sécuriser a bandi misɛnninw n'a vagabond misɛnninw ni minnu b'an tɔɔrɔ la duguma yan awɔ a bɛɛ ka dabila a bɛɛ bɛ ban a banna a bɛɛ bɛ ban Jobala ɲuman hali ni ne yɛrɛ ye bandi a ye taa nin ye Jobala kana balaba te min k'i bolo don a ka taa ala ka bolo don bilen waati t'ale yan nin kelen fɔ dɛ ayiwa nin kelen fɔ a si tɛmɛ nin fɔ waati Gawusu b'an permettre awɔ Gawusu bɛ yafa ma nin kelen min ta a bɛɛ ye faamaw ka ko ye sinon a don a ma ja dɛ ne b'a la dutigi caman sira ye dɛ jaa i bɔra a don kalama bɔra a kalama ne kun b'u bolo a don